Anga foli ni wale nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro omunu sigile do ko nyamada jibaranu fe wala sa famia bisoro ofe TV Cherifla bamananga kuna foni na wala libina ko yemunu na mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye anga jamana ministri minga baro benyeshi so ani dugu boyali ko nyaw nyana bolima Mohamed Mustafa Sidibe kabeni sibiri do enye Octobre kalo kleta ani saba ale nana senjo sigida galela tamamu sifenyani jamana faba gouverneur kumenyo nofe amawla donia ka fo ministri ka tamanyere abido kadra mingono odi ka jatemineke barado la baramuni mbolo dara aka ministri sofe ka beni février kalo temeni nobe talike du katase du koloma olumunu be sigida galula abe joni ni joni togola ka seka olushido samaira sanogo ani serunyare ulukumbe ministri nofe aka ni tamaina anga jeka nyama do ka soro lomfe dugu koloko manga ye fenye min ɲɔɲalen no an fɛ yan bi Mali kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don duden caman ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka fu siri o gɛlɛya nunu na a ka kan an ka wulikajɔ kɛ walasa an ka se ka du nunu bɛɛ lajɛlen ɲini k'o fandɔn ani ni ka se ka nɔ bila o la min ma kɛ sababu ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ka du dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n'an ko ma ko recensement walasa a baara ka kɛ ni ka ɲa a ka kan bɛɛ lajɛlen ka wuli ka sen don a la Nyelalumunta jamanya nga so bo kelenka ne ka secteur fan o fan ne ka conseil ba bela u be ka fu ka sikila mo be sisan koni balte misa balbe ne ka kawo sisan mbay ni ala fe me kuma mbora horon pa mboda ngana sika mo lokene kan kwa ngon bo ni ala fe j'aurais jusqu'à 120% ni ala sonama bon au baram tableau floé en compta ya fa an dugutigi obina on fe ya nga mulu yɛrɛ ka baara do olu de b'a fɔ a dugutigi an bɛ taa sigi yɔrɔ masina n'o kɛra b'a fɔ ka konso fɛnɛ bon k'u bɛ taa sigi masina a y'a fɔ ka mɔgɔw ye u ka taa yɔrɔ masina baarakɛlaw bɛ yen. alors nin ye nisɔndiyaba de ne bolo bi i ma nin jama ye wa i bɛ nin ye ni bɛ ni balima de kan ka commune kɔnɔ yan baara min kun daminɛna yan n'o ye recensement ye c'est à dire ka du jateminɛ min ta ye min ye o baara daminɛ an ka commune kɔnɔ yan a bɛ san kelen bɔ bi ministre yɛrɛ do ko bara kɛra bara caman kɛra ko commune kɔnɔ ko fɛn caman kɛra mais a yɛrɛ de y'a décidé k'a bɛna de ka na mafilɛ de min kɛra recensement ka k'a yɛrɛ ɲɛna ka taa dugutigi la ka taa dugudenw na baara kɛra cogo min na a b'a fɛ k'a ye ka tila ka ni baara min ma kɛ sisan ka taa ka to o dafa pour que vraiment du ka sécuriser parce que ni dugukolo kan ka dɔn de komi olu sɛbɛn bɛ cogo min na sisan o de bɛna kɛ dorénavant ni baara in tɛ politique baara ye a dabɔ kun de ye walasa duw bɛɛ lajɛlen ka se ka lakodɔn ɲɛmɔgɔw fɛ min bɛ kɛ sababu gɛlɛya min bɛ duko la bi u ka se ka nɔgɔya ka d'a kan dugukolo ko in ye problème ye bi min ni a kuma b'a fɛ ka caya an fɛ yan o de hokumu kɔnɔna na baara in kɛbagaw b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o ka olu faamuya walasa ka se ka baara nɔgɔya o bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya dutigiw. Bon an baara sinsinnen fɛn min kan o ye ka du recenser parce que projet kura de don du bɛ n'a ka numéro a bɛ komi adamaden bɛ cogo min o ka carte d'identité donc du bɛ n'a ka numéro o ka carte d'identité an bɛ ka o bila sen kan an ye baara in daminɛ kabini février caman kɛra la ni an ka jate bi la on est à 70% baara in na bon gɛlɛya tɛ ban baara la gɛlɛya kɔni tɛ ban baara la mais gɛlɛya min b'an kan yɛrɛ o adamadenya sira gɛlɛya parce que dɔw bɛ yen papier b'u bolo titre do u ka sira t'a la u b'a bila u kunna ko a kɛra a ma kɛ olu ka papier garantilen don dɔw bɛ yen papier tɛ du la dɔw bɛ yen dutigi tɛ ye dɔw bɛ yen dutigi yɛrɛ bɛ tɛ Mali la donc o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye gɛlɛyaw de ye mais baara tɛ yen ko gɛlɛya tɛ min na donc gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo o b'a gérer. Ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale ka caw bɛnnen bɛ dugukoloko baara ma ale a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye a ka nisɔndiya yira ka kɛ ni baara in taali ye ɲɛfɛ ni ka tila k'a yira a kɛbagaw la k'a fɔ ko ale ni gouvernement bɛɛ lajɛlen na don o ko kɔrɔ walasa baara in bɛ se ka fori cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a kɛra ka foli ani tanu ta ka ɲɛsin sigida gale ɲɛmɔgɔw ma minnu ni o bɛ ka o sen don baara in na su ani tile. Kɔni nimisi wasala kosɛbɛ ni mun ye terrain kan baara in bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ ka ɲɛ et puis an bɛ na ka an ka autorités fo ni nana sɔrɔ minnu bɛ terrain kan sigidaladenw yɛrɛ n'olu ka engagement ka bon kosɛbɛ u bɛ mɔgɔ hakili sigi ni hakili la baara in bɛ ka kɛ ka ɲɛ an bɛna nimisi wasa sɔrɔ baara in na baara in de b'a to dugukolo yɛrɛ bɛ kisi dugukolo yɛrɛ bɛ makari parce que ni dugukolo dɔnna
ka papier di dugukolo ma n'o y'a ka identité ye ka a tigi dɔn o de bɛ dugukolo sécuriser an bɛ mun fɔ dugukolotigiw ye a jɔlenw n'u a jɔbaliw ko si tɔgɔyɔrɔ foyi tɛ yen ka se ka u ka dugukolo kisi ni ɲɛnakadi in tɛ. An ma ladɔnna k'a fɔ ko nin baara ninnu hokumu kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛn bɛ dugukolo baarali ma fo ka se sow ma a kɛra seereya ye nin baara ninnu kɔnɔna na ka da ni wulikajɔw 2 ye fɔlɔ ni o kɛra Sotiba village la filanan ka t'o kɛ Fajigila dugutigi ka so kɔnɔna na. Projet dɔ ka baaraw nun donna Segukaw fɛ ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 11 projet min bɛ n'u k'a ma ko local collecte Ameriya bɔra cakɛda min yɔrɔ la o ye GIE bio ye ka fara groupe Elephant Vert maw ni Segu yɛrɛ mairie ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ. An ka maa minnu taara baara sariya o ye Abdulkarim Sako ani Baba Keta ye. Local collecte ale ye projet min sigira sen kan avril kalo tɛmɛnen san 2018 jɛkulu fɛ a bɛ fɔ ma ko GIE bio. U ka baara ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma o de ye ka sigidaw saniya ni ɲaman cɛliw ye ani ɲaman minnu bɛ n'u bɛ se ka bayɛlɛma n'o ye manaw ye ani minnu yɛrɛ tɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka se ka olu lasago ko ɲuman walasa sigida a ka saniya adamadenw ka kɛnɛ o ka sabati. O projet sigilen sen kan o baaraw kɛra Segu mairie kɔnɔ a hakilina tabaw fɛ. Segu maire ani gouverneur u ka lasigiden u bɛɛ lajɛlen nana ka n'u ka nisɔndiya yɛrɛ kɛnɛ kan ka yɛrɛ k'a fɔ nin ye hakilina ɲuman min bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di u ka sigida ma saniya sira kan. Projet local collecte u ka lasigiden min yɛrɛ kɛnɛ sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ u ye nin baaraw daminɛ Bamako kɔnɔ wa Segu de ye dugu filanan ye laɲini min b'u la o de k'a fɔ sigida ka se ka saniya adamadenw ka kɛnɛya o ka se ka sabati. An ye projet in dabɔ san 1 de kama donc projet in cadre la an bɛna poubelle 2 de bila yɔrɔw la poubelle kelen kɔnɔna na déchets minnu bɛ se ka yɛlɛma minnu ye bagan tɔ ninnu ni yiri bulu ninnu ni fɛn fɛn sɛnɛli fɛn ninnu tɔw an bɛ se k'olu bayɛlɛma cogo min na poubelle tɔ kelen kɔnɔna na fɛn fɛn tɛ se ka bayɛlɛma o cogoya la minnu ye mana ninnu ni bouteille ninnu ye ani nɛgɛmafɛnw olu bɛ k'o kɔnɔ donc GIE bio de par subvention dira ma Elephant Vert fɛ o bɛ occuper olu cɛli la donc fɛn fɛn ɲamantɔw ye comme maire y'a fɔ cogo min na mairie bɛ occuper olu cɛli la. Donc an y'a dabɔ yɛrɛ de an ka se ka fara mairie kan an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka yiriwa cogo min na san 1 kɔnɔ. A bɛ fɔ minnu ma ko GIE minnu ka baara ye sigida saniyali ye n'o ye ɲamancɛlaw ye n'o ye coordination de GIE ye o y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka ŋɔni dɔ de bɔ olu sen kɔrɔ n'o ye minɛnw ye minɛn minnu dira projet sigibaw fɛ ka fara mairie mɔgɔw ka dɛmɛ kan n'o bɛ t'i jɔ $1,600,000 la. Nin baara in bɛna anw dɛmɛ parce que déjà poubelle ko tun bɛ anw GIE la. Anw de bɛ ɲaman cɛ ménagew kɔnɔ ménage caman bɛ yen ménage bɛɛ yɛrɛ presque bɛɛ bɛ poubelle ɲini an fɛ ni Ala y'a kɛ ko local collecte ye poubelle di anw ma a bɛ an ka baara nɔgɔya kosɛbɛ o fɔlɔ ye filanan an bɛna mɔgɔw dege baara hakili kura la n'o ye ka ɲaman bɔ ɲɔgɔn na depuis poubelle kɔnɔna na ɲaman min bɛ se ka bayɛlɛma ani ɲaman min tɛ se ka bayɛlɛma a ma nɔgɔn fo a ka f'u ye timinandiya baara don. Fɛn min ye projet local collecte ye GIE bio olu ka hakilina don Elephant Vert olu de y'u jukɔrɔma tintin baara in kɔnɔna na n'u ka musaka bɔlen min tɛ jɔ CFA wari $5,000,000 la baara in yɛrɛ a bɛ to sen na fo san 1 maire n'o ye Segu maire ye a y'a yira k'a fɔ nin hakilina in diyara ye kosɛbɛ a bɛ n'u dɛmɛ u ka sigida saniya baaraw la a ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin maaw ma projet yɛrɛ tɛmɛ ka ɲɛsin minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma. An yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ an n'an ka GIE k'olu kɔkɔrɔma don parce que an b'a dɔn baara in tɛ se ka taa olu kɔ baara in tɛ se ka taa duw kɔ a tɛ se ka taa an ka GIE ɲɛmɔgɔw kɔ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma n'o ye minɛn n'o ye wotoro ani fali ani matériel misɛnninw minɛn misɛnnin minnu bɛ yen ni a tɛ se ka taa saniya tɛ se ka taa kɔ n'o ye gɔngɔn minɛnna ani gan minnu bɛ don bolo la ani boîte minnu bɛ don sen na ani arato ani pelle ka se ka an ka GIE ka ɲɛmɔgɔso k'o dɛmɛ a ka se ka ɲɛsin GIE minnu ɲɛ bɛna sin ɲaman ninnu cɛnni ma du kɔnɔna na. Donc an y'o dɛmɛ ka ɲɛsin o GIE ma $1,600,000 a ka dɔgɔ komi n y'a fɔ cogo min na nka baara daminɛ de don dɔɔni tɛ tɔtɔ ko la donc anw jɔyɔrɔ o ye an jɔyɔrɔ min fana o de ka kunnafoni cɛrin ka dɛmɛ kɛ ni projet in na toujours nin ye dɛmɛ fɔlɔ ye n'an seko ye fɛn fɛn an b'a kɛ ka se ka Elephant Vert fana ka se k'u fana dɛmɛ walasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na parce que olu fana jɔyɔrɔ ye min olu ka jɔyɔrɔ fa tan u ni dɛmɛ fana ka kan mairie la parce que baara in bɛɛ lajɛlen ju ye mairie ye.
projet local collecti a hakila tabaw n'o ye GIE bio ye ani dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Segu mairie ani Elephant Vert ye u kɛlen wa k'u bolo di ɲɔgɔn ma u sera ka min sɔrɔ k'a di baarakɛlaw ma ko daminɛna ɲamanminɛ 190 wotoro 3 ana fali pelle 85 ani furana 85 fo ka taa se arato 25 ma ko se k'u dɛmɛ ɲama cɛli la ani ɲama lasagoli ani ɲama kan ka se yɔrɔ min na k'a lase no nɔgɔya kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ ni projet min sigilen filɛ sen kan n'o ye projet local collecti ye san kelen baara de don min kɛra ni Elephant Vert ka dɛmɛ ye $5 CFA wari la. Jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ Faransikan na an ka jamanaw kɔnɔ ani farafina jamana tɔ wɛrɛ minnu bɛ ni Faransikan bɛ fɔ yen yala maa bɛ se k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya bɛ madama ni Faransikan de wajibalen don k'a fɔ aw ka jamana kalansow kɔnɔ walasa ka se ka faamuya caman sɔrɔ ni Faransikan ko in na Ale Amidu Badi n'a ka jatala Ibrahima Kulubali u ye munumunu salo dɔw kɛ an ka ɲɛgɛn nimadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Diɲɛ jamana minnu jɛlen do Faransikan na n'o bɛ wele Organisation Internationale de la Francophonie o ka ɲɔgɔn lajɛrɛba ta ko 17 kɛra Octobre kalo tile 11 a n'a 12 Everan dugu kɔnɔ n'o ye Armenie jamana faaba ye. An ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka fara jamana caman président fo ka taa bila gouvernement ma ɲɛma caman kan ka bɔ diɲɛ seleke 4 o de ye tali kɛ ni ɲɔgɔn ye ba in na. Mali jamanaden dɔw ka fɔ la jɔyɔrɔba de bɛ Faransikan na bawo a bɛ kumaɲɔgɔnya nɔgɔya Mali ani jamana wɛrɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu fana bɛ nin kan kelen in fɔ. Yɛrɛma hɔrɔnya ye i b'i yɛrɛ bolo bon ne dun b'i yɛrɛ bolo kɔni k'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kan fɔ an tɛ se k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya don ka se hakɛ dɔ la quoi donc i bɛ yɛrɛma hɔrɔnya fɔ n'i b'i yɛrɛ ka kan fɔ n'i bɛ baara kɛ n'a ye donc an bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ o kɔnɔ mais depuis lawale la bon français ninnu de y'an coloniser anw bɛ baara kɛ n'olu de ka kan ye donc an b'a san 60 gɛnna bi i bɛ baara kɛ la ni kan min ye i tɛ se k'a fɔ i b'i ban o la yɔrɔnin kelen donc an bɛ se k'a fɔ a m'an bila retard la kosɛbɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ baara ɲuman ma kɛ langue française ma anw dɛmɛ an ka développement na. Min kɛra Arménie min kɛra kɔsɛn na sisan jamana minnu bɛ français fɔ Faransikaw ka kan jamana 80 ani jamana 5 diɲɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye sisan an ko a ka ɲi bon ni mɔgɔw n'a ma kuma ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya wala ka kuma falen wala sanni feere wala ka don ɲɔgɔn na a bɛ se ka o nɔgɔya anw ni ɲɔgɔn cɛ. Nga o jamanaden kelenw y'a jira o ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya ani ɲɛta lakika o tɛ se sabati an yɛrɛ faso kanw kɔ k'a sabu kɛ Faransikan fɔba n'a faamuba man ca jamanadenw cɛ la n'o bɛ kɛ sabu ye ka gɛlɛya caman nati. Mais min yɛrɛ kɔni ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la an ka autoritéw u k'u hakili to fɛn dɔ la parce que jamana tɛ se ka taa ɲɛ tant que n'aw yɛrɛ m'aw ka kanw bila ba la donc n'i ka kan bila ba la i b'i yɛrɛma hɔrɔnya parce que i bɛ sɛbɛnni k'a la i b'i ka kan fɔ i bɛ kalan document minnu kan ka cari aw b'o bɛɛ kɛ donc ne hakili la bi na an ka wula kɔnɔnaw la donc u bɛ ka kalanw kɛ denmisɛnninw kunna an ka kanw na k'a lajɛ a bɛ se ka min di don nataw la mais ne kɔni hakili la n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ tɛ se ka den n'a koliji bɛɛ fili i y'a faamuya donc ne kɔni hakili la anw bɛ baara la bi ni nin kan nin ye mais don nataw la mɔgɔw k'u hakili jagabɔ k'an yɛrɛ ka kanw lajɛ pour k'anw yɛrɛ bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn. Nka yiriwa yɛrɛ ka taa sira kan jamana ka taa sira kan minnu bɛ o kan in fɔ olu dɔrɔn tɛ dɛ angilɛkan fɔlaw dɔrɔn tɛ dɛ bawo n'i ye maliyɛn sigi bi 100 kasabi o 100 kasabi min bɛ français in fɔ ani min tɛ français fɔ i b'a sɔrɔ français fɔla a tɛ tɛmɛ 5 kan a tɔ 85 wala 95 o bɛɛ ye bamanankan fulakan maninkakan kan 16 min bɛ fɔ anw fɛ yan jamana yiriwa fila tɛ o kabi indépendance tara yiriwa mɔgɔw tun bɛ kala bamanankan na u bɛ kala fulakan na ko kalan o de bɛ sɔrɔ yiriwa n'an b'a fɛ sɔrɔ ka yiriwa farafina ka bɔ nɔgɔ la kan ta fan fɛ kan minnu bɛ fɔ an yɛrɛw fɛ yan an yɛrɛw ka barakan an'an ka todunkan a jateminɛ kɛ n ko jamana kalifalen don minnu na bi olu yɛrɛ nan'a ye cɛni na n'a y'a to français dɔrɔn ni anglais ni arabu dɔrɔn ma jamana tɛna taa ɲɛ dɛ o la fɛn bɛ fɔ sisan wajibi i kɛra kɔrɔbɔrɔ i kɛra fila ye o i kɛra tamasɛki o n'i y'a fɔ tubabukan na u yɛrɛ nana ye tant que a ma bayɛlɛma an ka bamanankan in na a tɛ tɛmɛ.
hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko francophonie sigikafɔ nata n'o y'a ta ko 18 ye o na kɛ Tunisie jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2020 ye n'o bɛ nin kulu in san 50 seli ko fɔ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi ta walawalali k'an ye. Côte d'Ivoire jamana kono aga ca mɔgɔ miliyɔn 6 ni tila ye minnu ni olu bala ka bɔ ka bɛn sibiridon octobre kalo tile 13 ma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 waatiw la sigida ɲamayasosigi kalataw ani marabolo ɲamayasosigi kalataw kadara kɔnɔ ka se ka taa kalata walasa ka se ka vote u ka maa sugandilenw ye ka se ka mɛri 200 sigi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ani marabolo ɲɛma 31 maa bɛ se k'a fɔ ni kalata min labɛnnen filɛ nin n'o bɛ tali kɛ sigida ɲamayasosigi kalata ani marabolo ɲamayasosigi kalataw kan o bɛ na fɔ komi baara ɲɛbila de ka kɔn jamana ɲamasigi kalata baaraw ɲɛ min ni o bɛ nana sigi sen kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka bɛn san 2020 ma walasa lakana ka se ka sabati kalata in ka kɛ basigi ani hɛrɛ kɔnɔna na a ka ca ni finitigilaka maa 30 ye polisiw gendarmew ani lakana tigilamɔgɔ wɛrɛw minnu ni olu taara walasa ka se ka lakana sabati ka sanga ni kalata in kɛdon ye ka se ka lakana sabati kalata kɛyɔrɔw la fan minnu ye jɔrɔna yɔrɔw ye bari sabu ka daa kan kumana min na ni yɛrɛmangutu baaraw bɛ sena o yɔrɔ kofɔlen ninnu kun kalayalen don kosɛbɛ kin caman de kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ muɲuku maɲaka waleya caman kun bɛ ka sigi sen kan cɛbɔw nɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o wulikajɔ minnu yɛrɛ ni olu kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ dɔw bɔnɛ u niw na ka labana ka dɔw jogin Côte d'Ivoire kin dɔw kɔnɔ o ɲɔgɔn faamuyabaliya ninnu ani kalata mankan ninnu o kɛra ka sanga ni barodasigi dɔ de n'u ko a ma ko débat politique min tɛmɛna fangaɲinijɛkulu PDCI ani u jɛɲɔgɔn kɔrɔ RHDP fangaɲinijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o fangaɲinijɛkulu min bi ni o faralen do jamana fangaɲinijɛkulu RDR kan ni o ye jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka fangaɲinijɛkulu ye an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi fadenya ka jugun kosɛbɛ fangaɲinijɛkulu PDCI ani fangaɲinijɛkulu RHDP ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka daa kan bɛɛ lajɛlen de b'a fɛ i ka fangaɲinijɛkulu ka sebaya sɔrɔ kosɛbɛ ni sigida ɲɛmayasosigi kalata ani marabolo ɲamayasosigi kalata in na min bɛna kɛ sababu ye ka jamana ɲamasigi kalata baaraw nɔgɔya o kama Alassane Dramane Ouattara ka fangaɲinijɛkulu ani Henri Konan Bédié ka fangaɲinijɛkulu fan fila bɛ fɛ Côte d'Ivoire jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ ka u seko ani u dɔnko bɛɛ lajɛlen lamaga walasa sebaya ka se ka sɔrɔ ni sigida ɲamayasosigi ani marabolo ɲamayasosigi kalataw jaabiw mana bɔ waati min na o kuma na fan fila bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ fangaɲinijɛkulu min ye min ye ani fanga min bɛ min na k'o kuma na k'o na sidɔn ka kɔn san 2000 ani san 20 cɛ jamana ɲamasigi kalata nata. Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso jamana ma ɲɛmaw bɛ k'a laɲini kosɛbɛ Faransi kɛlɛbolo force militaire française barikani mɔgɔw kana dɛmɛɲɔgɔnya lase u ma kana u dɛmɛɲɔgɔnya k'u kɔkɔrɔma don k'u fangaw kɛ kelen ye walasa u bɛ se ka banbaganciya wale kɛlɛ ni ka banbaganci mɔgɔw daga taga bɔ Burkina Faso da la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ banbaganci mɔgɔw ye wulikajɔ camanw de ta ni ka jamana in fan caman sɛgɛrɛ o min kɛra sababu ye ni ka buna adamadennin caman bɔnɛ u niw na kalo laban ninnu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi Burkina Faso kɔni tɛ ka munumunu a mago laɲiniw ɲinini dafɛ ka ɲɛsin Faransi kɛlɛbolo force barikani ma u kana fara u kan ni k'u bɔ bolo la ka bɔ banbaganci mɔgɔw ka jɔ kɔnɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 6 ye Faransi kɛlɛbolo force barikani u ye wulikajɔ kɛ Pama masurunya la ka taa ni Burkina tilebiyan fanfɛla ye mugujuguw dayɛlɛnna u fɛ ni ka susuli kɛ sani dugu cɛ o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Faransi kɛlɛbolo force barikani kan ka sanga ni Burkina Faso jamana ma ɲɛmaw ka laɲini ye ni o de ye ka dɛmɛɲɔgɔnya ta k'a ɲɛsin u ma kɛlɛbolo ko nasira fɛ k'o laɲini minɛna Faransi kɛlɛbolo fɛ k'u n'a lajɛ u seko n'u damayira la ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ta k'a ɲɛsin Burkina Faso jamana ma cogoya min na lakana ka se ka sabati ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi n'i ye Burkina Faso jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana don banbagancimɔgɔw ka wulikajɔ bɛna dadigi kɛ min na min kɛra sababu ye ni ka lakanabaliya walankata o de kama Faransi kɛlɛbolo sɔnna ni ka dɛmɛ don Burkina Faso jamana ma Burkina Faso jamana yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pama masurunyala yɔrɔw ka taa ni Burkina Faso tilebiyan fanfɛlaw ye lakana binakun kan munumunu salo o bolodara force barikani kɛlɛbolo fɛ walasa lakana bɛ se ka sabati Pama n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ walasa dɛmɛɲɔgɔnya in bɛ se ka kɔrɔ don force barikani bɛna dɛmɛ don Burkina Faso ma lakana ko binakun kan sira camanw kan sanfɛ sira fara duguma sira kan n'i ye Burkina Faso jamana ta k'a lajɛ i b'a ye nin wagati laban ninnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa ni Burkina
Burkina Klebian fanfɛla ye. O kɛlen do bamagantimɔgɔw daga yɔrɔbaw ye, yɔrɔ minnu na u bɛ wulikajɔ cɛjuguw ta ani mɔgɔ faga wulikajɔw ka yen yɔrɔ kofɔli ninnu sɛgɛrɛ. Min bɛ kɛ sababu ye ni ka kasara lase lakana tigilamɔgɔw ma ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ. O kasara dɔw bɛ taa wolo fo ninbɔn ani jogini damatɛmɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ ni wulikajɔ caman ninnu bɛ ka ta ka Burkina Faso jamana sɛgɛrɛ. O wulikajɔw caman bɛ yen nɔ kalo laban in kɔnɔna na. Hali bi n'a ka biya bamaganci jɛkulu kɔni mi kan bɔ fɔlɔ ka fɔ olu de nɔ ye waleya cɛjugu ninnu ye. Gabon jamana kɔnɔna na dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ makɔnɔni na Gabon jamana kalata labɛnni b'a jɛkulu Centre Gabonais des élections CGE wasaden sigi kalata jaabi kunfɔlɔw bɔ k'a bin ni ka bɛn ni Octobre kalo tile 6 ye. Min tora sisan o bɛ tali kɛ sigida ɲɛmayaso sigi kalata jaabiw de bɔli kan. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ɲiningali kɔni tɔmin bɛ k'a fɔ ko kun jumɛn de la wasaden sigi kalata jaabiw olu bɔra k'a bin ni ka sigida ɲɛmayaso sigi kalata jaabiw bɔbali to ten. Jaabi dɔw y'a jira k'a fɔ k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ bari sabu ka d'a kan wasaden sigi ta k'o filanan yɛrɛ mankutu baaraw bi dayɛlɛ ka bɛn sibiri don Octobre kalo tile 13 ma. Nka ko ni dun ye sigida ɲɛmayaso sigi kalataw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tako filanan tɛ nana ye o kalataw la. O dan nana kɛ kalata tako kelen di n'u ko a ma ko tour unique n'a dun ma ɲa k'a fɔ ko ka bɛn ni sibiri don Octobre kalo tile 13 de wasaden sigi ta k'o filanan yɛrɛ mankutu baaraw bi dayɛlɛ. O de kama baaraw ɲɛsina teliya la wasaden sigi kalata ta k'o fɔlɔ jaabiw bɔli ma min bɛ kɛ sababu ye deuxième tour o fana ka se ka kɛ ka bɛn a don kofɔlen ma ka sɔrɔ don dɔgɔdalen ma fori. O ye jaabiw ye minnu dira Gabon kalata labɛnni b'a jɛkulu Centre Gabonais des élections fɛ. Fanga ɲini jɛkulu PDG ni a jɛɲɔgɔnw olu minnu bɛ fanga la kabiri ni san 1968 waatiw ka sanga ni wasaden sigi kalata jaabiw bɔli ye. U ye sebaya sɔrɔ ni wasaden 80 de ka sanga ni tako fɔlɔ yɛrɛ jaabiw bɔli. N'i ye wasaden sigi kalata cɛbɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ cɛbɔ 143 la. PDG fanga ɲini jɛkulu ni a jɛɲɔgɔnw olu bɔra k'u jɔ ni wasaden 80 ye. O b'a jira k'a fɔ u ye guanba kɛ ko kura. Parti démocratique gabonais PDG fanga ɲini jɛkulu jamana ɲɛma Ali Bongo ka fanga ɲini jɛkulu an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ɲɛ bɛɛ lajɛlen de jɔlen don ale la. Fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔw kɔni ka sɔrɔta ma kɛ bɛrɛ ye. U ka ɲɛmɔgɔ Jules Nzuba Ndama n'ale de tun bɛ wasabulon ɲɛmɔgɔya la a bɛ san 19 bɔ bi ale yɛrɛ cira. Fanga sinamatɔn jɛkulu ka sɛkasi dondon filaw olu kelen-kelenna si ma se ka san sɔrɔ ka sanga ni wasaden sigi kalata tako fɔlɔ in ye. Gabon jamana kɔnɔ wasaden sigi kalata kun filananw olu dɔgɔdalen do ka bɛn Octobre kalo tile 27 ma. O min bɛna kɛ ɲɔgɔn sama caman ye jamana fanga ɲini jɛkulu cɛbɔw ani fanga sinamatɔn jɛkulu cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Diɲɛ seliginaani waribonba Banque mondiale ka sanga ni jumadon ye baarabolodalen kura dɔ nun donna u fɛ min bɛ tali kɛ musaka ko kan musaka min ni o bɛ t'i jɔ dolari wari la fo $150,000 o bɛ nana don baara minnu da fɛ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ ka dadigi kɛ u la. Diɲɛ seliginaani waribonba Banque mondiale ka nin dantigɛli a kɛra ka sanga ni kasara camanw de ye minnu bɛ ka diɲɛ jamana camanw sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ y'a sababu ye i n'a fɔ komi sanbaw jizonw doni mɔgɔw kan dugukolo yɛrɛyɛrɛw minnu ni olu bɛ ka kɛ sababu ye ni ka nin caman bɔ baarabolodalen min yɛrɛ ni o sigira sen kan nin baaraw kama a kɔkɔrɔ donna Alimaɲi jamana ani Britaniki jamana de fɛ walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamanaw ma kumana min na ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw cunna jamana min kan o k'a sɔrɔ bilankɔrɔ dɔ bɛ yen o kumana o na bɔ k'a labila o jamana kofɔlen ninnu ye u ka se k'u yɛrɛw dɛmɛ jamana ma bɔ jamana na kasara mana jamana min sɔrɔ ka sababu kɛ waati yɛlɛma ye dɛmɛɲɔgɔnya in na ɲɛsin o jamana ma. Diɲɛ seliginaani waribonba Banque mondiale baarabolodalen caman bɛ a bolo walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ ma ka sanga ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni kasaraw ye ni nafolomugu kura min ni o labilalen filɛ nin ka ɲɛsin baarabolodalen in ma a bɛ nana don o de fana kadara kɔnɔ. Diɲɛ seliginaani waribonba ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bilankɔrɔmugu min filɛ nin ye ka labila ko a tɛ bɛrɛ bɔ ko dɔ ka kan ka ɲini ni ka fara a kan nka u yɛrɛw ka fɔ la ko o kuma ma tɛmɛ ko fɛn min kɔni cɛ ka ɲi o ye musaka kow ɲini ni baaraw teliyali. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sena dolanci Coupe d'Afrique san 2019 o mun kan ka boloda Cameroun jamana kɔnɔ fɛn min ye phase éliminatoire tile 3nan kɛnɛ kɔnɔna ye an ka jamana ni Burundi jamana ye 2-0 dolanci yɛrɛ bolodara ka bɛn ni juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 12 stade du 26 mars kɔnɔ Boubacar Traoré ni Fuseni Keita Cherifla Jabarani so tɔgɔ la
olu ka sɔrɔlenw don. Ni tile sabanan dulanci min bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique 2019 min ka kɛ Cameroun jamana kɔnɔna na kun kelen don ka Mali ani Burundi bila ɲɔgɔn na. Nin dulanci kun bɛ se ka kɛ sababu ye Mali n'a kun ye sebaya sɔrɔ ka se ka a sen kelen don qualification kɛnɛ kan, nka Mali tɛna se ka sebaya sɔrɔ ka sababu kɛ dulanci bɛ ban fu ani fu. A barata dulanci daminɛ dun nɔgɔyara an ka cɛdenw bolo, olu de bɛna wuli bagabagali fɔlɔw la, nka u sen da tɛna ja jɔda la. Min ye Burundi équipe olu kɔni jɔcogo de bɛna ɲɛ terrain kɔnɔ, olu bɛna fisaya u ma kosɛbɛ f'u bɛna se ka ballontan gérer ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, o bɛ bila u ka fu ani fu. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnen sa Burundi ka denmisɛnninw olu ja bɛna jɔ, u bɛna lajɛ ka bagabali dɔ ta ka ɲɛsin Mali kɔfɛla ma, o bɛna gɛlɛya kosɛbɛ an ka dulanci ma, nka an bɛ t'o sigi la. Min ye Adama Traoré Malouda ale donnen Mali fanfɛla la, ale bɛna fiɲɛbɔ da di Mali denmisɛnninw ma, o bɛ kɛ sababu ye ballontan labantɔ yɛrɛ wagati Mali bɛna penalty sɔrɔ min ye Adama Traoré yɛrɛ sababuya la. Abdoulaye Diaby ale bɛ dulan in ta nka k'a ta ka ci k'a bila sanfɛ. An bɛ t'o la jalatigɛba a bɛna dulanci bila u ka fu ani fu. On ma se qu'en occasion concrétisée. En plus, chance dɔɔni a manqué parce qu'un penalty sera ma se k'a don. Mais bon, ballon temps il était se ka gagner match bɛɛ la. Mais au tena ke an m'an kunkolo jigin k'a fɔ k'an bɛ décourager. Rien n'est perdu, an bɛ tête là toujours. Donc bon, ni penalty kɔni sɔrɔla bɛɛ b'a bila i kunna k'a bɛ don k'an bɛ gagner. Mɔgɔ si tɛ chose négative penser, bɛɛ bɛ positif de penser. Mais bon, n'a ma don fana rien, c'est rien. Un point sɔrɔ an ma ci. Donc dans 3 jours an bɛ taga ka taa le même rythme an b'a garder ka taga match retour la ka taa u fɛ yen ka taa jouer. Bon, rien n'est impossible, ballon temps don. An kɔni tɛ taa k'a fɔ k'an bɛ taga ci, an bɛ taga de ka taga 3 points ou bien ka taa point ta yen, an tɛ point perdu inchallah. Ne yɛrɛ bolo chance de y'an jɛ dɔɔni. Ballon temps hali équipe ba tuma dɔ a tɛ ɲɛ i bolo. Mais je pense qu'avec le temps a bɛ na match prochain an bɛna essayer cogo bɛɛ la ka taa victoire ta yen cogoya min. Ballon temps n'a wagatiw de don. An ye ballon ba tan, an ye occasion sɔrɔ, an ye ballon minɛ u la. Mais chance de ma na et puis an ma se ka bi don. Donc an ma ɲɛ parce que an mago tun bɛ kuru saba la, kuru saba ma se k'a sɔrɔ. Parce que n'i ye ballon temps lajɛ sanga 90 don. Donc an ka première mi-temps an ma ɲɛ parce que ne kɔni ka jate la entraîneur ka cɛden tan ni fɔlɔ minnu donna donc a filila u la. Donc n'a filila certainement a bɛ jouer match kan. O de y'a n'i y'a lajɛ match daminɛ sanga 5 fɔlɔ la Mali yɛra. Mais a sera yɔrɔ dɔ la denmisɛnninw tununa parce que tout simplement joueur dɔw jouera olu tun man ka jouer ɲɔgɔn fɛ. Ne hakili la n'an sɔrɔla sélection kɛ waati la o de kama ne kɔni ka hakilinata ye min chaque fois ni joueur bɛ wele an ka fara ka joueur 23 ka bɛɛ kɛ pro ye parce que n'i y'a kɛ o cogoya la dɔrɔn a bɛ k'i bolo gɛlɛya ye. Donc dans le choix des 11 rentrants o de entraîneur sɔrɔ n'o tɛ n'a sɔrɔla a kun ye joueur 15 professionnel wele ka na donc classement kun tɛ gɛlɛya a bolo. Mais sisan nin ballon temps kɔni banna fu ni fu don ballon temps a tɛ dɔn ka ban. Donc an dɛsɛr'u la yan an fɛ yan o t'an bali ka taa u ti u bara. Donc il faut tirer les enseignements surtout bɛ min ɲini encadrement technique fɛ u ka t'u sigi k'u miiri kosɛbɛ. Donc u k'a lajɛ parce que nin match kɔnɔ ne kɔni ka miiri la joueur dɔw bɛ yen u ye sanga 90 sɔrɔ ballon temps in na u kun man k'a sɔrɔ. I n'a fɔ Abdoulaye Diaby capitaine kun dɔw bi mais ne bolo a place kun tɛ bi équipe la. O kɔrɔ de k'a fɔ k'a man ka wele Mali équipe nationale la. N'o tɛ o de kama a ye penalty sɔrɔ ballon temps bannen i m'a ye a y'a tan cogoya min na ballon temps yɛlɛnna sanfɛ. Mais den kɔni bɛ bin a taabolo bolo mais an k'a jate minɛ an ka essayer k'a lajɛ surtout de corriger le match an ka taa match retour la an ka sɛbɛn sɔrɔ sinon vraiment nin kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ. A yira maaw la k'a fɔ Mali ka nin match nul a tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la k'a sababu kɛ Mali de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la hali bi ni kuru 7 ye Burundi bɛ da kan ni kuru 5 ye yanni tile 4 dulantiw cɛ ni o bolo dalen no tarata nata Bujumbura ni o ye Burundi faaba ye Burundi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ dugawu de kɛ an ka cɛdenw ye ko Ala ka sɛbɛya nɔgɔya u ma o retour kɔnɔ. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.